dambe kata sunna ma ku ye tom min dila sira ko sunna karati o be cogodi o be ko fere misiri ko be cogodi den jaabi parce que dilanto mata ma cogo fonye asigira minka kam minka ntodo nte kumola Ponte kuma ne shi la bon ko a fora ko mo kana kafiri kanu ko ata awa silamiya sariya ko ka kerece furu ko be do kafir kanu konowa kanu ye cogo ya fulade kanu ye cogo ya fulu hubbu tabi'iyya ani hubbu adiniya kamugo kanu dina kanu ani kamugo kanu hubbu tabi'i hadamadanya yere nyogon kanu oba dama kamugo kanu dina kanu fana oba dama donc ni ye chrétien furu ou be yahudiya furu nyogoman fula kanu min ba nyogon ce wala o ye hubbu tabi'iyya de bashi toka ani dina ka nyogon kanu te nyogon sirala dina ka nyogon kanu niya akanu aka dina kamade o de bedo al muwalatu kono me eya akanu ka furu muso de do dro o ye hubbu tabi'iyya de bashi toka bon ko qur'ana kalanto wojola ibe sika kala anofe ni la nyeni yede ka kala nofe pour ka harafu katile bashi tolo be ko min karamo bi la kala ye qur'ana kalamba qur'ana domba qari wudo lame abake ka harafu bochogo mi ka fo anofe furu ka harafu bochogo kanya ika qur'ana kalanto gol daga nofe bashi tola ko ngania jumaye aniyatu mahalluha liqalbu ngania de dromi bi dusukun kono la nyini mimbe e dusukun kono ore to ko ngania mo ko ka salli al mami ko fe na ka fini jiginendo ka jigi al kaba kuru fura temena al kaba kuru fura ka jigi ko be chogodi na ya soro misiri de do eye misiri almami soro yede ya soro munyu ka almami ye aka fini temenende do ya soro almami yala de o ibe salla ko fe fente ka sallela aka fini jigi min fulani a junubu ba yerela ni nan ko ye misiri jode ambe almami nyini de da misiri me almami min ka fini temenende ye fasiki de anta ka komba kan ka almami ambe mo tilelen de nyini min tilelen do dina la mbode nyini ka kan kalmami ante aleta ka ta almami me e ya sura almami misiri do de kalmami do ma bela ya sura atese ka sanse fana na ko ba sanse be fitina de do islamu ni ngonche donc sali yoro wore fana te e boloni o misiri te salla ko fe ka sadde ka kene ale be fini digi min na fasika do rajun bo bala como kudo ko ni ebe salila e ka bange baga be abana baga todo misalila bana sugu minundo sinsa una nyogono ebe salila doro sinsa nyamina aye e wole kito salila ko ikanana ka fure pura be muni finye ada kono mimbe sinsa ntemala kwa ikanana o ebe salli ko ni be salli tigeba anni yere yado doni ke ba ko salli be tige
nin tangalen kisili kama nin tangalen kisili kama salli bettige ni yere yaado nin kon ka kontinen ka sallila anin degunen do cogo min faratu do abese ka kama nin kasaray ibe salli tige kata ka furadama nin tangalen kisili koso salli bese ka tige misali la nin koso una nyogono karsa bana sufule do futuga da amina o ban nin degude wakati nu do kono doro ni fendo ma dama ak nin ka se ka fere aka e won nina kili soro doro nin be se ka toala ibe salli tige nin kama ni nyen nin tangalen kisili de ube ebe sallila e nyaabe finyotola a nyesila kono koloma ube demisen fitini baki kanguluma kata ewa koloma ube tasmama nimma salli tige kan nimmina dura beta bila koloina ube beta bila tasmama ibe salli tige nina ube be sallila nyaabe sala atilela demisen fitini dola ube ewa sinogoto do dato sa atilela la nimma salli tige sisa kasayin faga ube kasagi abesi gata ni kan nin kinto sallela ibe salli tige nunun kama nin tangale kisili kama salli betige nafulo ma fendo kisili kama salli betige ko ka do to sujudu la abe komi ale ewa sikra ka sallela o fo akumana ka to sallela ko jama masalli dafarawa ufana ko dafara ko ayo dafa bon ko abe sujudu sabanna ka rakan sabanna ka sujudu la ko salli dafarawa ko ama dafa awurila ka joko kelen nati ka salli dafa mema bada sujudu ko be cogodi ko fola be nin kono folo wiye kuma minke na ya soro ta nyado almami yere ta nyado ka fo ni kuma na salli la nin cogola be salli cinya jama fana ta nyado wiye kuma minke salli la te ka soro ta do fentu ka salli la u ka salli ka kene ni nyina na kuma na salli la nyina mbolo de ka ube jahiliya bolo de ka fenti ka salli la mais ni tu de ka kuma do ko hari ni kuma na salli dilali de kama don ko do bolo salli be ciya mais ni uta do de ube i nyina na ka kuma salli fenti ka salli la ola o yoro jabuye bo fulana ni aywa asika sikara ko ama dafa awulila ka kelen na ti bada tumbuka bada sujudi tumbuka ka sujudu fulake mais na mo fanake aka salle ka kene bon koni mo min te salle fo juma ni juma yala ka kantigeli fembe chogore ani min te salle pew hari na ya soro silama to dala fa silama ba silama mais ale yerete salle pew وهي كافر ده وكان تقول فين تدو ما بين الرجل والكفر ترك الصلاة فمن ترك الصلاة فقد كفر كيدون كم من بهذا ما دين مسلك كافر شيء صلي تولده نمو من يصلي تولده كافر يرى على أحد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن ترك الصلاة فقد كفر كيدون كفران فانشام من بس سلامني كافر شيء نيجي سلامني نيجي كافر وهي صلي ده akoni mugo ye salli to ye kafiri min te salli pew e kafiri don ko ma nyugo soso ka kafiri la e kafiri ni mugo min sa juma ni juma be salli o sugu don ko ye nyugo soso la na ma salli to ye pew abe wakati do de salli ate wakati do salli don ko ye nyugo soso nin ka kafiri la bo munun ko kafiri do ulu bola ka kantigil fente to munun kon ninte kafiriye mais abe danzeni qatarula donc aka kantigeli fembedu parce que buntemia ale baka nima salli to ye tew bil kulliya ebe wakati salli buntemia bolite kafiriye ko parce que hadisa do be
ciden ko konni farda salli duru min fulen ne ni ala yu bila ala yu farda yauka ni mo mi ni jantula yu na tu u chogola lahiru beni ala ce yo malaka ma do ki kisi ki do arjanna kono men ni mo mi mun na te u chogola imu matarfa ko na te chogola lahiru tina la ce de qiyama na jara ala ya na ya fima ki do arjanna kono na ma di ima diaya ani do tasuma kono donc buntemi ko ni hadisa kama ni muna tu chogola ko ni hadisa cide mi ke kafiriye pew akoy ka ko be sage kata ala de mallara donc ite bosila mi akono donc no semino fana be ninde sembentia nimbe wakati do de salla be wakati do toye ulu bolo ete kafiriye wala sosoli bo otala donc munum bolo na ma kafiriya aka kantigali fembe du munum bolo kafira aka kantigali fembe du Allahu a'lam bon comme mɔgɔ min ayiwa e balimakɛ ba kɛlɛ fa kɛlɛ a ka nafolo tiɲɛna e bɛ se k'i ka jaka ta k'a d'a ma wa o n'a y'a sɔrɔ yuruwali bɛ se b'i ye yuruwali b'i ye e bɛ se k'a ka haju n'a ka mako ɲɛ i ka nafolo jɛ la o de ka ɲi balima suru ka hakɛ bɛ mɔgɔ kan i ka nafolo la min tɛ jaka ye n'i ka nafolo yuruwalen don e bɛ se ka mako ɲɛ ka fɛn ta i ka nafolo jɛ la k'a d'a ma min ti tɔɔrɔ i b'o de kɛ o de ka ɲi a dɛmɛ i ka nafolo jɛ la ni yɛrɛ y'a dɔn ne ka nafolo jɛ min bɛ n bolo bon yuruwale tɛ ni ne bɛ se ka ale ka mako ɲɛnabɔ n'a bɛ n yɛrɛ ka mako ɲɛnabɔ o la i b'i ka jaka ta k'a d'a ma nin yɔrɔ la bon ko ni fɛn to ye ala kama cilen ko man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu ghayra minha ko ni fɛn do to ye ala kama ni fɛn do to ye ala kama ala b'a fari ye fɛn ye min ka wusa i ye min to ye ko hadamaden b'o dɔn cogo di o bɛ kɛnɛ kan o ni e misali la sisan e ye muso dɔ ye muso in diyara ye kosɛbɛ o ko karisa ni muso diyara ye mais bidiya b'a bolo dɛ o ko bidiya mɔgɔ kɔni muso kɔni ne t'o furu i y'o furuli to ye o kɛlen dɔrɔn sunnamɔgɔ ɲuman dɔw ye nin mɛn ko karisa a tun b'a fɛ ka karisa ka denmuso furu muso in diyara ye mais tuma min ko bidiya b'a bolo dɔrɔn a y'a to ye a ko nin ye mɔgɔ ɲuman de ale ka denmuso bɛɛ a tɛ foyi dɔn ni sunna tɛ a ko na ne ka denmuso lajɛ n'a ka di ye i ka furu i ye baara min kɛ n y'a mɛn e nana i ko i ka denmuso ka di i y'a furu a dɔnna ko a falela fɛn ye min i ye min to ye a falela fɛn ye min ka wusa i ye min to a dɔnna sa a ma dɔn a dɔnna o ye kɛnɛkan ko de o bɛ dɔn ko n'u ko nin ye haramu ye e y'a to ye ala bɛ se ka falen e ye baara dagalen dɔ ye masala iriba filɛ n'u ko iriba man ɲi e tubira i ye iriba bila a dɔw y'o fɔ ne tun bɛ baara kɛ a ka iriba baara ne tun bɛ baara kɛ n'a ye mais tuma min depuis n y'o iriba baara in dɔn ko haramu de n y'o to ye de a kɛra komi o de kɛra sababu yɛrɛ nafolo barikara bugura wala i ye iriba min to ala b'a fari ma hɛrɛ ye bon ko fura dagalen n'i ye fura min isa ye a ye bana min ɲɛ bɛ se ka furakɛli kɛ n'o ye ni lajarabili ni fɛnw ye ko yala urukiya fana yɔrɔ la saloli yɔrɔ la usulaw ni fɛnw bɛ cogo di dɔnnikiba jumanw ye nin usulaw jaabi kama bunbaji ka kaseti dafalen bɛ nin kan fatawa shihiru wali ayini wali masi eri kelen ni kɔ bunbaji ka so kɔnɔ ma taa foyi ɲinin k'a la dabali ni ɲɛ y'i minɛ jinɛ setaniw dɔnna mɔgɔw la a furakɛ cogo ani urukiya tigiw
sarati minnu bɛ worokiya la minnu bɛ bɛn worokiya kɔnɔ minnu tɛ bɛn worokiya kɔnɔ eri kelen ni kɔ a bɛɛ ɲininkali kɛra o de kan a y'a bɛɛ jaabi Sheikh Salih Fawzan ka muhadara b'a kan min ye usulaw ni fɛnw ye u y'olu kɛ kurafatiw de i kana olu kɛ olu ye kurafatiw de i ka kalaji la k'a di banabagatɔ ma i ka kuranna kala kan fura mugu dagalen minnu bɛ yen fura kisilama minnu dagalen bɛ n'a y'olu isaye k'u b'o bana ninnu furakɛ a bɛ olu kɛ mais u ka usula ko in ni fɛnw olu ye kurafati de bon ko b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ den ni bangebaga cɛ tiɲɛ tɛ furumuso na furukɛ cɛ bon tiɲɛ tɛ olu la kumaw do dɔrɔn mɔgɔw b'o fɔ pour que bangebaga n'u bilali ɲɛ i ni bangebaga kɛlɛla pour ka suluhu kɛ u bɛ nin fɔ pour ka bangebaga dusukun magaya suluhu bɛ a bɛ sɔn suluhu ma cogo min dusukun bɛ magaya cogo min ani fana bɛ se ka hakili sɔrɔ cogo min bon sinon cide sallallahu alaihi wasallam riyadu damina yɛrɛ la cide cɛ dɔ taara sarakati bila mɔgɔ kalifa mɔgɔ dɔw la ko ni fantan nana i b'a d'a ma donc ni min taara sarakati kalifa mɔgɔ la misiri kɔnɔ ko ni fantan nana i k'a d'a ma o den wulila ka taa misiri na ka taa sarakati minɛ